Bamako i k'a dɔn radio jɛkafɔ bi banba ka se yɔrɔ yɔrɔ Wajabate Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli ani tanuni bɛɛ hali ni nin dana in gosira jamana kunnafoni a b'o de maa na min ɲɛ sɔgɔmada in na ye Ahmed Jakite a sɔni dan bɛ nɛgɛ kan e ni ne fila an dangunen bɛ ɲɔgɔn na Wajabate k'a dɔn don bɛ ŋana si man jan mura ni maana hakili la o tɛna kɛ mandɔrɔ ye min ɲɛ wulikajɔ ani jateminɛ ye i k'a dɔn sɛbɛnkura minnu bɔlen don jamana kunnafoni a b'o de maa na ni Ahmed Jakite ye yamaruya di an b'an jɔ a kunnafoni na sisan karamɔgɔ dɔ bɛ tugura n bala cogo bɛ di Wajabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ wani sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ziire maa min ye sɛbɛnnin kɛ a tɔgɔ de ko Usumani Balo Usumani ko a ko jamana sariya bolo kura min n'a kun dira maa dɔw ma u ka labɛn ani lajɛli kɛ Wajabate k'a dɔn labɛn ni lajɛli kɛra a forila sabula i k'a dɔn a sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen dafalen u y'a ta k'a da ɲɔgɔn kan olu tilaliw ka ca la a tɔ bɛ jamanakuntigi de bolo min ye Asimu Goyita ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ article 191 i k'a dɔn avant projet in kun ye 195 de sɛbɛnnikɛla ko sisan kɔni olu kɔni i k'a dɔn fɛn o fɛn n'o kan ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan min ye wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban jamanakuntigi colonel Asimu Goyita ko tɔ b'ale bolo don nataw la Asimu Goyita ale de bɛna wulikajɔ bolo dasa ka ɲɛfɔli kɛ baara in kan ka taa wo min ni wo min na ani min ni min kan k'a lajɛ ani da don la min kɔni jɛlen don ani min kun fɔra ka kɔn mars kalo san 2023 jamana den bɛɛ lajɛlen bi wele ni ka kalu ye u k'a lajɛ ni ka faamuyali sɔrɔ a la o tuma ni hakilina bɛɛ lajɛlen dafara ni taabolo bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye o tuma an bɛ sɔrɔ ka wulikajɔ boloda sa ka ŋaniya kɛ an b'a fɔ awɔ an sɔnna walima a ye an tɛ nin fɛ Wajabate k'a dɔn ko b'o dangan na a ko min ye nin hakilina ninnu ye a bɛ kɛ sababu ye jamana sariya bolo kuraw i k'a dɔn falenin kuraw ani taabolo kuraw jɛmu fanga yɛrɛ bɛ sinsin i k'a dɔn cogo min na a dabɔkun y'o de ye n'o tɛ n'i ye kɔrɔlen in ta k'a lajɛ majɛ caman bɛ bɛn kelen don kan min kɔni ye colonel ye a ko cɛ min don i k'a dɔn k'a fɔ a na ko kɛ wajibi la walima nin de ka di n ye fo ka kɛ jamana kɔnɔ o cɛ tɛ sabula a y'a jira kabini ko in daminɛ sariya bolo minnu ni majɛ b'a la hakilina minnu ni majɛ b'a la fɛn o fɛn n'a bɛna ni Mali ka danganiya ani Mali ka sinsinni di a bɛɛ lajɛlen bɛ sariya bolo kura in de kɔnɔ u ko min ma avant projet de constitution o tuma min ye a fɔralen ye k'a jɛ maa kalanenw ani maa lakodɔnnenw de farala ɲɔgɔn kan Malikura yɛrɛ dangankura bɛ se ka bɔ cogo min taali ni nali bɛ se ka nɔgɔya jamana kɔnɔ cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw kɔni bɛɛ olu fɛla ko tɛ olu kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ boloda fa bɛɛ lajɛlen la ni ka mankan ci Wajabate i k'a dɔn o taabolo kɔni ka surun o ye surunya da ye n'a man di ye e bɛ se ka min de kɛ sa o de ye ka wulikajɔ boloda k'a fɔ jamanadenw ye ni constitution kura in nana a caman de ka jɛ k'a fɔ ko an t'a fɛ a ko de bɛ se ka kɛ sababu ye min kɔni b'a to a tɛ kɛ nka ni dun ye hakilinaw ta k'a lajɛ jamana den fanba bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka nin kɔnɔ k'a fɔ awɔ nin ka d'an ye o siga tɛ maa caman na jamanakuntigi min ye colonel Asimu Goyita sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a ka dusu suma ani a ka sabali de nana ni nin bɛɛ lajɛlen ye sabula maa caman de bɛ min ye k'a da jamana sariyabolow falenni na n'u dɛsɛra k'a kɛ ala ni politigimɔgɔw ka mankan an'u ka taa ka segin a ko wulikajɔ kɔni bolo dara womisɛnnin tɔ kɔni de ye awɔ référendum min ye o de ye k'a jira jamanadenw na bɛn ni hakilinaw wolola fɛn min na o de ye nin ye nin bɛ ɲɛsin jamana ma nin bɛ ɲɛsin jamana den bɛɛ ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ziire kɔnɔ Usumani Balo ale ka fasiri karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don kati 24 sɛbɛnnikɛla a ko min ye faransikɛw ka jamanakuntigi Emmanuel Macron. Bonjour, merci de votre fidélité. Vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. O kɛra ka masakɛ bulon yɛrɛ la Élysée kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko lajɛ a bɛ tali kɛ mun kan o de ye ale kɛra sababu ye ni ka jamana minnu ka yɛrɛma hɔrɔn d'u ma gɛlɛya bɛ a n'o camancɛ bi mun nana ni gɛlɛya ye o tuma u k'u sigi u k'u miiri u ka tasi kɛ janko u n'o jamana kofɔlenw bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma cogo min na Faransi kalekan ale ye jamana minnu mara ka tɛmɛ ni k'an bɔ jɔnjuru
juru kɔnɔ karamɔgɔ daba tun a tɛ fɛ abada olu ka taa kan to min olu jɛɲɔgɔn nanzara wɛrɛ an ka taa bila olu ka tunɔ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko faransi masakɛ a min ye a dusukun kamikamine a y'a yira k'a fɔ ale bɛna dugutaminɛ dɔ ta n'o ye tile 5 ye k'a daminɛ bi yɛrɛ marsikalo tile gale ni ka taa bila a tile 5nan a bɛn'o kɛ ka jamana dɔw sɛgɛrɛ i n'a fɔ Congo Angola ka taa bila min ye Gabon ye a ko nin taama in bɛ tali kɛ min kan ka taa wakili da o masakɛw tulo kan u k'a lajɛ filanitɛrɛ mun b'u ni faransi ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ se ka fara kolo girali kan cogo min na maa wɛrɛ kana don u ni ɲɔgɔn cɛ a ko min ye nin kɛnɛban ye a bɛ kuma ka jamanadenw ye tuma min na n'o ye masakɛbulon Élysée kɔnɔna a y'i da don Mali ta la a ko gɛlɛya bɛ faransi ni Mali cɛ bi o tuma ko gɛlɛya jugumanba tɛ sabu k'an dɛsɛ bɛ ka ɲɔgɔn ye ka ɲa min ye baara kɛcogo ye nka k'ale b'a dɔn a tigɛba kan Emmanuel Macron ni gɛlɛya o gɛlɛya nalen filɛ faransi ni Mali cɛ bi ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ politiki baarakɛlaw de don a ye jalaki ta ni k'an ka politiciens sɛgɛrɛ k'olu de dɛsɛra u ka baara la karamɔgɔ daba tun n'an an sera bi mɔ bi sɛbɛnnikɛla ko ni politigimɔgɔ Emmanuel Macron ka kuma la n'olu tun y'u jɔ u jɔyɔrɔ la u kan ka baara minnu kɛ u kan ka fɛn minnu fɔ ko bi tun tɛ se sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ a ye jalaki bila an ka politigimɔgɔw kan a y'a yira k'a fɔ ko minɛn dɔ da bɛ jigin o kɔnɔ fɛn tɛ bɔn min ye faransi ni Mali ye an na to ɲɔgɔn bolo kudayi ale Emmanuel Macron b'a dɔn a tigɛba kan Mali tɛna se ka bɔ ale bolo pentenkelew dabali ni fɛɛrɛ kuraw de bɛ a bɛna munumunu salo boloda don n'a nataw la faransi ni jamana o jamana bɛ ni gɛlɛya b'u cɛ ka se ka gɛlɛya in bɔ yen ni ka tila ka na ni hɛrɛ ni lafiya ye ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko faransi bɛna dɔnse yɛlɛma ni baarakɛɲɔgɔn bɛ sabati ni faransi ni farafinna cɛ a ko a bɛ kɛ tilancɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i niyɔrɔ sɔrɔ cogo min na k'o bɛna kɛ faransi ka baara kura bolodalenw ye a ko min y'an ka jamanakuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ye a bolodengɔni ɲɛsin o ma kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ale kɔni merci de votre fidélité vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako a b'a dɔn k'a fɔ Mali ni faransi o tuma ko an ye teriw ye kabini lawale la o tuma ko min kɔni nanzara wɛrɛ ye hali ni a m'olu tɔgɔ fɔ olu kɔni dɔn bɛ k'olu tɛna se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ ni ka kɛ gɛlɛya ye o tuma min ye faransi k'a ka base bɛ jamana o jamana kɔnɔ farafinna karamɔgɔ daba tun kɔrɔ Emmanuel Macron y'a tigɛ a to dunda la o tuma ko min kɔni o basew ye o baara latigɛ bɛna bila o jamanadenw yɛrɛ bolo faransi ka cɛden minnu bɛ yen ko belebele bɛna bɔ a la o tuma faransi bɛna ko kɛ jamana o jamana kɔnɔ farafinna a bɛna ta farafinna ka dabada ma ni dun y'o lajɛ o bɛ an ka jamanakuntigi ka hakilinaw kofɔ o b'a yira k'a fɔ colonel Assimi Goïta ye wulikajɔ min kɛ k'a ɲɛsin faransi ma nɔ yera la a kɛra sababa ye min ye farafinna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ kati 24 a ka bi bɔli don Wajibate namu i mana to k'i ka duloki ye i ɲi ka duloki ye a y'i jugu kana i b'o fara i jugu kan o tiɲɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Malien indépendant maa min ye sɛbɛnnin kɛ a to a de ko Mahamadu Fofana Mahamadu Fofana ko a ko juraw ka danga kan Chambre de commerce et d'industrie du Mali i k'a dɔn a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ min ye sanni feere taabolo ye hali jamana ɲɛmaw k'u sɔn hakilina i k'a dɔn juraya bunnaku kan sɛbɛnnikɛla ko Chambre de commerce et d'industrie du Mali ɲɛmaa kɔrɔ min kun b'a la to a de ko Yusufu Bacil kabini novembre kalo tile 23 san 2023 i k'a dɔn ale ye gɛlɛya sɔrɔ gɛlɛya min kɛra sababu ye n'a yɔrɔ janyana cakɛda in na ayiwa sabula a t'a yɛrɛ sago n'a bɔra yen danga min b'a kan o de kan ka jɔ jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min b'a to a wa Chambre de commerce et d'industrie du Mali i k'a dɔn dabalikura bɛ tigɛ ani taase nkura sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ɲininkali yɛrɛ kun t'o la koyi ni su Bacili tɛ yen Chambre de commerce sariyaw ye min kofɔ o de ye danga min b'a kan i k'a dɔn o de bɛna ayiwa jatew bɔ ni k'i sigi kɛnɛ ka panbara o dun ye jɔnni banamakaw ka den min ye Maju Sɛnbara ye sɛbɛnnikɛla ko awa kɛlɛ Maju Sɛnbara n bɛ nin wuli ka jɔ in na n bɛ nin dama in na n bɛ nin jagoba in na o n'a ta bɛn ni jamana mago sera ma wajibi don ka sa min kɔni ye n ka dulokiba ta ka don n na a ko o de kɔni kɛra sababu ye Maju Sɛnbara Chambre de commerce et d'industrie a ɲɛmaaya a nana minɛ ta ne ka ko ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko caman kun dulonnen bɛ ko caman kun bɛ siran kun kɛlen don ɲɛ Maju na fura dama kana bila bila kalo damadɔ sɛbɛnnikɛla ko a ye yɛlɛmaba don baaraw taabolo la i k'a dɔn hali n'a sɔrɔla a yɛrɛ sago tɛ sabula nin ko in wajibilen don a ka kɛ Chambre de commerce président ye wajibati n'a ma ɲɛ k'a fɔ i kan ka ko min kɛ
sɛbɛnnikɛla ko o wulikajɔ n'o jateminɛ i b'o dabali tigɛ joona kabini sɔgɔmada a y'o baara de kɛ a kɛra sababu ye wulikajɔw ani gɛlɛya minnu bolo dalen kun don min ye ayiwa chambre yɛrɛ jamana yɛrɛ jɔli a sɛnsɛbara kan ka ɲɛsin ayiwa président ma n'o ye Isu Bacili sɛbɛnnikɛla ko maa caman de kun ye ŋaniya siri olu kun b'a fɛ ka taama ni k'a jira Isu Bacili n'a ma bila o tuma jamana bi jɔ a t'o kun bɔ sabula i k'a dɔn soronin donbaw minnu bɛ ayiwa Isu Bacili bolo n'o y'a ka avocat ye maître Baber Gano maître Kasum Tapo ninnu ye avocat ŋanabaw ye ninnu yɛrɛ ye wulikajɔ caman de kɛ sariyatigiw fanfɛ min kɔni bɛ se k'a to i k'a dɔn awa bilali yɛrɛ walima i k'a dɔn bɔda ka d'a ma yanni kiiri don cɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ ko in fanga bara ka bonya a bara ka gɛlɛya don o don sabula sorondonbaw min ye awa kiiritigɛlaw ye olu ban'u ma pelenkete n'a dun ma ɲɔ kɔ jamana a chambre de commerce danya bi kɛ wa o de la Maju Sɛnbara kɔni i k'a dɔn welewele bilala ma a ye dulokiba in don a kana dulokiba in don i k'a dɔn taamaw ani ɲɛnabɔliw ani jateminɛw i k'a dɔn o baaraw nana boloda fantan naani bɛɛ lajɛlen la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ye nin ko in ye awa Maju kɔni kɛ jɔ a jɔyɔrɔ la o de fisara n'o tɛ jamana hakilina kura kun b'ale la sabula ni ayiwa chambre n'a kɛra k'a fɔ ɲɛmaa danbe min ye collège transitoire u yɛrɛ bɛna maaden wele sa ka n'o sigi chambre kunna u ka ko ɲɛnabɔ yanni yɛlɛmaniw ka kɛ o tɛna kɛ tuguni sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni ne sigi kelen don k'o makɔnɔ o de ye yanni sɔɔni cɛ sariyakulu ye min fɔ chambre kɔnɔ o de ye ɲɔgɔnyeba kan ka kɛ ɲɔgɔnyeba min bɛ kɛ sabula maa caman de bɛ yen min kɛlen bɛ majɛ ye majɛ min n'o kɛn bɛ sababu ye ka chambre jɔ a sigi kelen kan tiɲɛ don Maju Sɛnbara i k'a dɔn ale ye ɲɛmaa ye nka danga minnu bɛ yen o caman de bɛ yen minnu de yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya fɔlɔ o de ye ayiwa chambre a ɲɛmaa dɔ bɛ yen min ye Lalayi ye ala y'o miniji dɔgɔya f'o fana ka fali o tɛmɛnen kɔfɛ Isu Bacili i k'a dɔn ka taa se o ka danga ma min ye Baba Sila ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya bolo n'o ye kaso gɛlɛya ye o tuma wo minnu bɛ yen fo ɲɔgɔnyeba de ka kɛ i k'a dɔn juraw Mali kɔnɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na waasa i k'a dɔn biro bi dafa nɔ na kɛngɛlɛ u sigi kelen don ka min kɔnɔ maa caman kɔni dɛŋaniya ne donna ye k'a fɔ Maju Sɛnbara kɔni nin donni a tɛ bɔ a kɔrɔ koyi a bɛ ɲu nin donni in de la sa sabula i k'a dɔn jatew y'a ye k'a fɔ waati damadɔ min n'a kɛra président ye a ye fɛn bɛɛ lajɛlen dafa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona le pays jamana sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Isa Jigiba Isa ko a ko min ye Tunisikaw kɛmɛ ka danna juguya min ta ka golofinmaw sɛgɛrɛ karamɔgɔ daba tun kɛra bɛɛ lajɛlen kɔni dabali banbɛ anw farafin damaw ni nansaraw bɛ ka kɔnɔya kan na min ye anw farafin damaw fana bɛ ka ɲɔgɔn fɛsɛfɛsɛ a ko nin ko in ka gɛlɛ fo ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Tunisikaw ka jamana kuntigi ale yɛrɛ de ye kumakan in bɔ a da fɛn fɛn ye golofinma ye karamɔgɔ daba tun kɛra ko ŋaniya minnu bɛ an kɔnɔ ni ka fanga sɔrɔ ale fɛ yen k'o tɛna bɔ fiyewu o kuma min ye golofinmaw ye doni jugu kɔni k'o ta k'o da u kun ni k'an bɛɛ lajɛlen lajaba sɛbɛnnikɛla ko min kɔni an Mali ka kalanden minnu bɛ a dagosi de ka bon kosɛbɛ ani maa minnu tan bɛ garisɛgɛ ɲini baara la a ko u wulikajɔ ni tɔɔrɔ tan bɛ k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Mali ale ka lasigiden ale kɔni ye sɛbɛnfura dayɛlɛ ni ka welewele da kan kɛ maa minnu bɛ fɛ ka boli joona ni ka segin faso kɔnɔ a ye n'aw cogoya sɛbɛn jamana yɛrɛ na pankuru bila ni ka n'aw ta ka na a ko min kɔni ye Tunisi fɛnɛkaw ka lasigidenso ye Mali kɔnɔ yan k'u ye weleli kɛ min y'u ka lasigiden min bɛ karamɔgɔ daba tun kɛra ale ka cakɛyɔrɔ min bɛ n'o ka baara bɛɛ mɛn sariya ko ma u y'o wele ni k'o ɲininka maa min kɛra weleba ye o de ye ambassadeur Seydou Kulubali ale ye ministère des affaires étrangères au secrétaire général ye a ko maa kelen ko man di merci de votre fidélité vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako karamɔgɔ daba tun kɛra janko min bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nin ko in na an ka jɛ an ka parata ɲɔgɔn fɛ a ko maa min welela n'o ye Tunisikaw ka lasigiden ale ka cakɛyɔrɔ la min y'u ka sariya ko ɲɛnabɔba ye karamɔgɔ daba tun kɛra nin kana joona joona anw ka jamanadenw de bɛ aw fɛ yen filani teriya b'anw cɛ min y'a ka jamana ɲɛmɔgɔw n'u ka taabolo don jamana bɛɛ n'a sigikan don nka wulikajɔ ni tɔɔrɔ min bɛ ka ta k'an ka jamanadenw sɛgɛrɛ an ti jɛn n'a ye an kɛn bɛ k'a fɔ an tɛ bi an tɛ sini sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min welela ka na o de tɔgɔ ye Mohamed Amin Ben Aouna min ye maa kofɔlen ye karamɔgɔ daba tun kɛra a sigira fo k'a ɲɛ bilen min ye an ka jamana cɛba fila n'o ye secrétaire général
national ni chef de cabinet o y'u fɛ taa fɔ a ye fo k'a fɔ nɔ k'a yira la k'a fɔ an tɛ fɛ k'a mɛn an tulo la an tɛ fɛ k'a ye maliden kelen lajaba sɔrɔ a ka jamana kɔnɔ min y'a ka jamanadenw fana kɛmɛ k'an ka jamana fa bi ko ye n'i ye farafinna lajɛ bi an bɛɛ lajɛlen kolosalen bɛ ɲɔgɔn na min ye danna juguya ye k'o ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ mun de bɛna n'o kɛlɛ ani ɲɔgɔn cɛ min ye tunisikaw ye k'u lajaba min kɔni y'u ka ɲɛmaaw ye k'a yira k'a f'u ye bagabagali tɛ dɛ maliden n'o de b'a ka jamana kɔnɔ n'u ye tɔɔrɔ sɔrɔ bi ta tɛmɛnen kɔfɛ anw fana kan ka min kɛ bi an fana n'o bolo da o bɛ se min na karamɔgɔ daba tɔgɔ an fana bɛ se o kelen na min ye an ka jamana kuntigi n'o ye kolonɛli Asimi Goyita ye ale tɔgɔ m'a fɔ diɲɛ fan o fan fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fɔ cɛba dɔ bɛ Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ministre Ablai Diop ye o yɔrɔnin na ale fana y'a jɛɲɔgɔn wele min ye Tunisie kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ aw ka jamanadenw bɛ ka min kɛ o tuma a y'a dabila joona joona Mali kɛmɛ k'a kɔn n'aw dun m'an ka kuma mɛn o tuma fana k'aw sigi ko dɔ ka sini ma sini kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli don. Cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Karamɔgɔ n bala tɔgɔ bɛ di Bois Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le nouveau réveil o don sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Jean-Pierre James Jean-Pierre James ko a ko an ka jamana kɔnɔ foroba cakɛdaba minnu bɛ yen minnu ka ɲɛta ani dabali ɲɛnen don min ye sɔrɔ ye o ji dira ani baara ka ɲɛ u bolo kosɛbɛ a ko n'i y'a cakɛdaw ta ni k'a ɲɛfɔ min ye chômage SA ye i k'a dɔn ale bɛ taa misali ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa wa i tɛ mankan mɛn cakɛda min na o de chômage SA ye don o don i na cakɛda dɔ buruja k'a mɛn a ko nka min ye o ko in ye a kɛra kɛcogo min na dalu de b'a la chômage SA a sigikun de ye min ye jibondo ye ani ji ɲuman ka sɔrɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na o wulikajɔ n'o jateminɛ ka si yanni bi ka se Bois Jabate gɛlɛya caman de kun nana min ye dabali caman ye olu de kun kelen bɛ ka ɲɔgɔn jɛ o wulikajɔ nana boloda nin san damadɔ in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o san damadɔ wulikajɔ a bɛ ne ka kɛ sababu ye dɔw yɛrɛ ka keleya ka wuli a ko sabula chômage min ye ɲɛmaa min bɛ yen n'a bɛ san 2 bɔ a tɔgɔ de ko Daramani Kulubali a ka wulikajɔ ni yeta sabula ale nana sɔrɔ yɔrɔ tiɲɛnenba de kun don fo vérificateur général yɛrɛ kun dara kangari dakɛ a ko vérificateur général kun ye taama kɛ ka munumunu salo kɛ min ye san 2019 i k'a dɔn a don directeur min bɛ yen i k'a dɔn kangari caman dara min ye Sanba Alhamdu Babi ale de ye vérificateur général ɲɛmaa ye Bois Jabate kuma min n'u taara o sɔn ni da cakɛda in kan u y'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛ wariko b'a la baara yɛrɛ kɛcogo ani sɔrɔ jidili nin ko in bɛɛ lajɛlen dekun bɛ yen o tuma a nana kangari dakɛ baara minnu kɛra 2019 k'a daminɛ a 2016 2017 2018 fo 2019 i k'a dɔn a ye kangari da minnu kɛ o wulikajɔ de kɔnɔna na sa min ye Dara ye ale welela ni ka bila cakɛda in kunna kangari da min kɛra a bɛ kangari da 10 bɔ walima 14 nin bɛɛ lajɛlen de kan ka lariwe a kokura min bɛ se k'a to chômage SA a bɛ nin kura sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko kangari da minnu kɛra Daramani nani ni ka cakɛda in da bolola a ko an bɛ donni min na ko bi maa tɛ se k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen banna dɛ nka min kɔni banna bi o de ka ca min yɛrɛ ma lajɛ sɛbɛnnikɛla ko o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin baara kologiriw ma cakɛda yɛrɛ yiriwali a n'a ɲɛta nafolo kasabi min n'o bi sɔrɔ o wulikajɔw nana boloda Dara a ko ni maa min bɛ Dara don denmisɛnnin don o tɛmɛnen kɔfɛ maa kalannenba min ni hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ sabula a chômage SA ani cakɛdaw de bɛ baara kɛ minnu ɲɛ kɛ yɛrɛw ye ani sugubulonko olu tɛ kɔtigɛ min y'a essence ko ye min ye olu nani a n'olu tilali yɔrɔw la ka taa se baara wɛrɛw ma ani hadamadenya yɛrɛ donsiraw i n'a fɔ baara minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin DRPR kan minnu ni sariyaw y'u sɛbɛn kɔrɔfɔ a kan ka taa cogo minnu na olu denen don ani fana DRPO min y'o wulikajɔw fana ye o fana dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko mina sanni ani mina tilali ani cakɛda bɛɛ lajɛlen ka se ka nɔbɔ a ko i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen fɔlen don sariyaw kɔnɔ Dara ko ni n'a fɔra dama a ye ɲɛsin sariya bolo de ma sariya kan ka dilan cogo min na k'a sigi kala kan Dara ye ni dɔw kan a ko chômage bilama
ni maa min y'an ka jamana cakɛbaw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ don cakɛda tɛ Mali kɔnɔ gɛlɛya tɛ min na nka chômage gɛlɛya i k'a dɔn a caman dugara janko keleku minnu ŋunnanen don ni wariko ye wari doncogo ni wari bɔtɔ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen de nana tile sabula a yera k'a fɔ damanda lawale la olu gɛlɛya kun bɛ wari cogo kun di dɔn a nacogo kun di dɔn sɛbɛnnikɛlaw ko Daramani nana k'a bɛɛ lajɛlen tila min ni min ka kan min kan ka bila baara min na ayiwa taabolo minnu kan ka kɛ sɛbɛnnikɛlaw ko hali kɔsɛ in na vérificateur général a yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ jɔnkala olu ye kangari min da ayiwa waati jan tɛmɛnen na an bɛ donni min na ko bi jɔ ko a la maa bɛ se k'i jigi da chômage kan cakɛda don min ye foroba cakɛda ye min sigilen don ka ɲɛsin jamana den bɛɛ ma u ka baara de ye jiko ye jamana bɛ se ka ji ɲuman sɔrɔ cogo min jamana denw bɛ ji saniyɛlen sɔrɔ cogo min a ko i k'a dɔn wulikajɔ dalen don kan dara na fura dama ka n'a bila bi la chômage a bɔra gɛlɛya dama min kɔnɔ a n'a y'a tile kuranna min da o barika bonyana kosɛbɛ o kuma foli ani tɔni ka kɛ ka ɲɛsin chômage directeur général ma min ye Daramani Kulubali ye Daramani Kulubali i k'a dɔn ayiwa maa ti kisi jamana in kɔnɔ dajuguw ma walima hasidiya kumaw ma maa ti kisi o ma nka an bɛ donni na ko bi Dara kɔni maa yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ Dara de ye chômage directeur ye ala ni baaraw bara ka kɛ ayiwa i k'a dɔn ɲɛtaa o bara ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bɔli la Nouvel Horizon sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ tɔgɔ ye ko Mahamani Sise Mahamani Sise ko a ko min kɔni ala farangaba de kɛra n'o tɛ min kɔni ye balawu wɛrɛ ye o tun bɛna wuli an ka jamana kɔnɔ ntɛnɛn su tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ntɛnɛn su ye ka dugu jɛ tarata la février kalo tile 28 nɛgɛ kaɲa 21 n'o ye 21 ye karamɔgɔ daba tun kɔnɔ ko min kɔni ye fɔɲɔgɔnkɔ belebeleba de kɛra maa fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko min ye moto bolilaw ye n'o ye moto taxi ye karamɔgɔ daba tun kɔnɔ olu mun bɛ ka yala bi Bamakɔ kɔnɔ n'o ye ka adamadenw ka taama nɔgɔya a ko o moto taxi bolila dɔ ba kɔ dɛ polisikɛ de filɛ nin ye ka a fiyɛ min ye moto taxi bolila ma jɔ dɛ a filɛ nin k'a ka moto ta k'a digi a nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko a y'a digi moto taxi bolila b'a digi min ye autogare sɔgɔnin kɔ o masurunya fan fɛ sens interdit moto taxi man ka boli sira min fɛ a yɛrɛ ɲinibaatɔ a sina ka t'i kalanso maa wɛrɛ la ni ka se ka o tante mɔgɔ daba tun kɛra u fila sina k'u yara basi kɛnɛ bɛ ka b'u bɛɛ nun fɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye nin cɛ fila yaralen maa min bɛ ka boli a ka sira fɛ ani lafiyalen ani min bɛ k'a yɛrɛ ɲini maa min kɛra sababu ye ni ka moto taxi bolila in gɛn o sina ka ni jɔ u kunna ten moto taxi bolila tɔw nan'u jɔ f'u dusukun bɛ fitinɛ u ko n'i y'a mɛn nin kasara in kɛra ala ni polisikɛ ka gɛnnin don a dun fɔra min ye an ka jamana kɔnɔ polisi kana maa gɛn mun de ye polisikɛ bila ni ka moto taxikɛla gɛnɛ sɛbɛnnikɛla ko jama kɔni nana caya dɔɔni moto taxi bolila u nana kɛ jamakulu kelen tuma min na u y'a yira k'a fɔ olu tɔɔrɔlen bɛ bi kosɛbɛ karamɔgɔ daba tun kɔra tiɲɛ don polisi minnu bɛ ka bila dankun na n'olu tɛ abada circulation tɛ ɲɛnabɔ nka n'i ye jateminɛ kɛ dugu maa jɛ ka ban fo ka taa fɔ ko su kora olu moto taxi bolila i b'a fɔ k'olu damana ko wɛrɛ de kɛ polisiw la o tuma k'u b'u bolo dukun 100 k'u t'u bɔ 200 karamɔgɔ daba tun kɔra k'olu bɛ ka min sɔrɔ k'a bɛɛ de bɛ ta ka di polisiw ma o tuma k'olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen bɛ min ye o wari minɛ ye o tuma o kɛmɛ ka jɛn ni o ye ka tila k'u gɛn tuguni k'u lase saya ma a ko k'a kɛra damatɛmɛ ye min ye moto taxi bolilaw ye u nana caya tuma min na karamɔgɔ daba tun kɔra u ye kumakan jugu ta ka polisiw sɛgɛrɛ o de yɔrɔnin fɛnɛ na min ye polisiw ye renfort wele ka na kasara kɛra yɔrɔ min na u nana kɛ ka sin ka yɔrɔ k'a lakori jama nana caya min ye dusukun furugufurugubatɔw ye maa telima olu kɔni nana ko lajɛ k'a fɔ sa an ka balawu kɔni wele a ma ɲa min k'o sina ka tasuma wuli ten bɛɛ y'i yɛrɛ ɲini min ye polisiw ye gazi ka taa bila min ye balibila ye karamɔgɔ daba tun kɔra tigɛma don o la jamakulu kɔni ka yɛrɛ ɲini polisiw ka mɔbili mun bɛ n'o ye beji ye dɛ dɔw sina ka taji ɲini ka sin ka t'o bɔgɔ kan ten ka sin k'o kɛ bugurijɛ yɔrɔnin kelen o tɛ yɛrɛ mago sa ya o kɔni o y'o ye dɛ sabu mɔbili a bɛ arafulu k'anw de ye n dimina o ye tiɲɛ ye nka polisiw bolo fɛ i m'a jeni polisikɛ i y'a jeni jamana de i y'a jeni fanga sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɔra polisiw ka beji u ye ta don o la min ye polisi tɔ minnu bɛ olu yɛrɛ ɲini moto taxi bolilaw ko nin kɛra damatɛmɛ ye o tuma ko tiɲɛ i bɛ se so la i kan'i sigi a nunkala kan olu ta in kɛn bɛ u ye u bolo wariw bɛ ka minɛ ka ban ka tila k'u lase saya ma min salen filɛ nin ye k'a ma sa dɔwɛrɛ nɔfɛ dɛ k'a gɛn 101 nɔfɛ o tuma k'a ka jɛnatigɛ bannen filɛ a ko min kɔni jamana ɲɛmaw ye u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la olu moto taxi bolilaw jamanadenw de don karamɔgɔ daba tun kɔra
denmisɛnnin minnu caman y'i ka kalan kɛ u ma bolo minɛ wɛrɛ sɔrɔ min ye moto taxi ko daminɛlen u y'u sen don la janko bɛ se k'u ka denbaya balo o tuma min kɔni bɛɛ lajɛlen ka bila a ka minɛn kɔnɔ yaasa bɛɛ lajɛlen mago ka to jamana ɲɛnɛmali la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni don Hamɛ Jɛkɛ i jɔn ka Tezara premier min an ka sɔrɔ ka segin ka na Dakabana Mura bɛɛ na cɛw o dan hakili fara ɲɔgɔn kan k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Dabatungara n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la n bala tɔgɔ bɛ di Bois Jabate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali l'indépendant Ablaye Jara nin y'a ka fasiri ye a ka di na date bila diɲɛ nɛgɛtana kɔ Bois Jabate i k'a dɔn min ye ɲɔnɔ jamana ye min ye Bamanji ye ani binganikɛlaw ni sonbakulew i k'a dɔn hali b'u kelen bɛ k'u ɲɛ bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko dugu min n'u k'a ma ko Sɛngɛndara ani Faamabugu ninnu ye dugu ye minnu Merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Farabugu famelo ya ani Sokolo ni bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔnɔ mara de la nin dugulamaw i k'a dɔn ka t'u bagabaga ni ka bi u ka u k'u ka dugu yɛrɛ de bila n'o tɛ n'u seginna ka n'u sɔrɔ ye u n'u ni kɛnɛ karaba kunun ko sɛbɛnnikɛla ko ayiwa u kun ye Bamajuw kun kelen bɛ ka kari da min kɛ a kun kan ka dafa kunun ko dugulama caman kɔni bɛ yen ni sera ɲɛ yɛrɛ kama n kana fa o yɛrɛ kama i k'a dɔn caman kɔni b'a la min ye sigida yɛrɛ bila pewu i k'a dɔn awa dɔw nana Sogolo dɔw kɔni sabula Sogolo armée bɛ yen ɔ min ye dɔw ye olu laban taru yɛrɛ sɔrɔ fo Jabali sabula armée sɔrɔsiw ka ca yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko awa dɔ wɛrɛ tɛ sira kɔ sira min fɔlen don ninnu ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na maafalaw don maajuguw don dugu minnu kɔni n'u ɲɛsinnen don ma o de ye Sɛngɛndara ani Faamabugu nin yɔrɔ minnu filɛ nin a ko bolofara jugu min bɛ n'u k'a ma Katiba Masina olu de bɛ munumunu na nin yɔrɔ in na a bɛ kalo caman bɔ ɔ u ka gɛlɛya yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ koyi u bɛna don dugu de la dugulamaw ko a ɲini olu fɛ u n'u ka bɛn ko la n'u bɛnna ko la i k'a dɔn ko minnu don maa caman t'o dɔn nka dugulamaw kɔni ka kolow ye u ka don ka bɔ ani u ka ko kɛlenw i k'a dɔn dugulamaw kɔni k'o ku sɛbɛnnikɛla ko u y'o fɔ dugu o dugu ye n'o dugulamaw ma sɔn u bɛ lajaba ta k'u sɛgɛrɛ a ko n'i ye wulikajɔ ta min ye Bamajuw ka nin taa ka segin ye ɲɔnɔ mara la a ko a gɛlɛya ka bon kosɛbɛ kabini san 2021 i b'a ye k'a fɔ jahadima ninnu kɔni u ka wulikajɔ barika bonna kosɛbɛ ɲɔnɔ jamana na ni hakili b'a la dugu dɔ bɛ ko Farabugu bɛ ɲɔnɔ yɛrɛ mara la u ka wulikajɔ nana bonya ye kosɛbɛ ɔ Ala ni Haut Conseil islamique ka wulikajɔ o min kɛra sababu ye ni ka u ka gɛlɛya bɔ Farabugukaw kana sabula dozow ani ayiwa jahadimaw u karilen kun don ɲɔgɔn na Haut Conseil de nana kuma ayiwa min bɛ se k'a to ayiwa min ye marifa ye o man ka bi da ni hakili bɛ san 2022 yɔrɔ dɔw bɛ yen i k'a dɔn Segu mara Moti ani Bajangara min ye ayiwa Jinimu o fana ye bolofara ye min kɔni taara bin duguw kan dugu minnu yɔrɔ ka jan dugubaw la n'u ni sɔrɔsiw yɔrɔ ka jan kosɛbɛ wa nin bɛɛ lajɛlen de la u bɛ taa bɛnkan de ɲini bɛnkan minnu bɛ kɛ sababu ye olu yɛrɛ ka mun malo ka sutura sɛbɛnnikɛla ko u kɛra sababu ye min kɔni ye faali ye walima babali walima mɔgɔw bolofɛn tiɲɛni ka forow mɔgɔw kɔli u tɛ ci kɛ walima jiginɛw jenini a ko nin caman de kɛra nin Bamaji ninnu fɛ ɔ i k'a don ɲɛsiranya bolo kan ani faali bolo kan i k'a don u bɛ taa babali ani ko caman ta k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'u ka tiɲɛni ba dɔ la o tiɲɛniw delila ka kɛ Jala Sagu Den Sagu ani Jawuli ɔ min kɔni ye maa caman ni tora o bingani walew la ɔ ni kɔni ma su tama bingani de bi boloda sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsiw kɔni kelen bɛ ka ɲɛlɛnkɛ da fa bɛɛ lajɛlen la ɔ yɔrɔ min kɔni bɛ yen ni o yɔrɔ ni sɔrɔsiw ka jan dɔɔni u ka babali bɛ ta ka ɲɛsin o yɔrɔ de ma kosɛbɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ye min zalo ni ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ye Tayiru Male Tayiru ko a ko an ka taa FESPA ko la Burkina Faso karamɔgɔ Dabatungara min ye ɲinan san 2022 faso Mali ale de kɔni ye invité d'honneur ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ baara kuncɛli hali bi o ma se fɔlɔ nka min kɔni faso maliden dɔ ye karamɔgɔ Dabatungara an ye kunnawolo sɔrɔ sabu ministre Cheikh Umaru Sisoko ko monument belebele jɔra ale tɔgɔ la Wagadugu
dugu yɛrɛ caman payi sɛbɛnnikɛla ko a ko adamaden sogo tɛ dun kɛwale de bɛ dun a ko maa o maa n'i ye baara kɛ don dɔ i b'a tɔnɔ sɔrɔ Seku Umaru Sisoko sinimabɔla don Seku Umaru Sisoko sɛbɛnnikɛla don n'o ye écrivain ye Seku Umaru Sisoko a kɛra sababu ye ni ka film caman dilan a tɔgɔ ye kɔw tigɛ ka baw tigɛ farafinna ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo nansarala Seku Umaru Sisoko a kɛra ministre de la culture ye k'a daminɛ san 2002 ka taa bila 2007 la a ko min ye Seku Umaru Sisoko ye karamɔgɔ Daba Tunkara ale de kɔni welela festival Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Nin kan kɛ invité d'honneur ye kɛnɛ kɔnɔ o de sababu la min ye an ka jamana premier ministre ye n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale ye kɛnɛ lasɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye sinimabɔlaw kɛmɛ ka Burukina fa nin waati la sabu n'i y'a lajɛ ale ye sinimabɔlaw ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ belebeleba ye wa kɛnɛ min a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ farafinna nafolomugu min bɛ don ko in daminɛ fo ka taa kuncɛ a bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 2 bɔɲɔnko la maa min mana kɛ ŋanaminɛŋana ye karamɔgɔ Daba Tunkara min ye yeninga trophée bɛ ta ka d'o ma ni ka tila ka warimugu cɛ ka d'a ma sɛbɛnnikɛla ko a ko filimu minnu bɛ ka ɲɔgɔn dan nin waati la a bɛ t'i jɔ filimu 170 ni kɔ la faso malidenw bɔra ni filimu min a bɛ t'i jɔ 50 bɔɲɔnko la a ko min ye nin kalo in tile 3 k'o bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ o la jɔnni ka filimu bɛna kɛ ŋanaminɛŋana ye nka yan'o cɛ min ye kunun ye an ka jamana nisɔndiya sɔrɔ sabu min kɔni ye Seku Umaru Sisoko n'o ye ministre kɔrɔ ye min ye sinimabɔla ye karamɔgɔ Daba Tunkara u taara min ye balinako kɛ k'a sɛgɛrɛ Mali délégation minnu bɛ min kɔni ye monument belebeleba monument min n'i y'a ye i b'a fɔ Seku Umaru yɛrɛ jɔlen filɛ nin ye ni ka se ka fini bɔ a la ten ko Seku Umaru i bonya filɛ ni maa ye monument k'i ye karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ komi ni maa y'i tɔgɔ da diɲɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Seku Umaru ɲɛ da monument kan min ye ɲɛji musɔn jiginna min kɔni ye Seku Umaru ye a ɲɛji ka teli dɛ a bɛ nin bɛɛ la ɲɛji ka teli sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara a ko Burukina Fasokaw ye nin kɛ ale ye o tuma ko Ala k'u sara n'i ko maa ma Ala k'i sara karamɔgɔ Daba Tunkara n'a digira tigida a ma ɲuman kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Burukina Fasokaw ye o ka seko ni dɔnko ministre ye o y'a yira k'a fɔ nin bɛ bila Seku Umaru ka wulikajɔ n'a ka dusukolo de la sabu min ye yeninka ale wulila k'i jɔ n'o ye karamɔgɔ Daba Tunkara san 1995 ani 98 a ko Seku Umaru ye ni trophée 2 sɔrɔ o b'a ka ŋanaya n'a ka kodɔn ko fɔ a ko n'i ye farafina gun kan bi min ye festival ko b'a disi gosi ni Seku Umaru Sisoko ye mun na u tɛ monument jɔ Seku Umaru tɔgɔ la karamɔgɔ Daba Tunkara u ye min kɛ Seku Umaru ye dɛ k'a yɛrɛ ka laɲini don sabu n'i ye baara ɲuman kɛ i b'a nafa n'a tɔnɔ sɔrɔ don dɔ min ye Seku Umaru ye a ko a bɛ nin bila jamanakuntigi ka tɔnɔ kɔnɔna la n'o ye colonel Asimi Goyita ye Dr Choguel Kokala Mayiga Mali seko ni dɔnko ministre ka taa bila maliden bɛɛ lajɛlen la monument min dilannen filɛ nin ale tɔgɔ la dɛ k'ale Seku Umaru kun kelen tɛ dɛ Mali de tɔgɔ dan bɛ a kan a ko n'i ye Seku Umaru yɛrɛ lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara min ye sɛbɛnni tɛmɛnen kɔfɛ ɲɔgɔlɔnbɔ tɛmɛnen kɔfɛ a ko min ye Seku Umaru Sisoko ye a kɛra ministre ye o fɛnɛ kɔfɛ min ye politiki ye a y'i sen don la M5 RP min filɛ nin ye bi maa minnu y'a tu tigɛ ni k'u sigi n'a ŋanaya ye Seku Umaru Sisoko a b'o cɛbaw fɛ maa minnu ye wulikajɔ kɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ka dafiri a b'o fɛnɛ cɛbaw fɛ an bɛ don min na ko bi tɔgɔ duman ni daraja fɛn fɛn bɛ Mali la bi ko minnu y'a baara daminɛ Seku Umaru Sisoko a b'o fɛnɛ cɛbaw fɛ a ko maa denni tɛ faso Mali kɔnɔna la kunnafoni filanin an ye min bɔ indicateur kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajibu tembe mbolo karika do mbibo ni sebe mi nu kama le démocrate la sine sanu ni nyaka fasiriye sanu kodi wajibu te akwa unga jamana yi ika don makanga sira wajibu te ika don abo chake da udebi poinu yere yi minu ngembe mafa gende ako kliniki privé hali pharmacie ino ifurafire rodo yi wajibu te Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Ako o shutu ko dugu ti je jamana e ka don na de don ni mato shabula e baye ka fo kile kelen dogotoro bojo bate o chaman de dalen be clinique la e ka don minungu ye dogotoro ye o te dogotoro nyedon walma aminato bolo mani vi kamana gwando biti yere du ma clinique kono bojo bate ka du magari la ni shiwo shibila o ba bele jile fura ka boy kasingi fati ako o demanda min bike awashugondi dugujeje jango Bamako ya dogotoroya ye baara min ni bɛɛ lajɛlen n'a kɛli manga wajibu te f'i ka
baara in kɛ kalandi f'i k'a ɲɛdɔn de bɔjɔbate nka wari ka di n ye walima n ja ka gɛlɛn n bɛ se joli furakɛ la walima pikiri yɛrɛ n bɛ se o la bɔjɔbate haraba o bɛ se ka taa kiliniki dayɛlɛ bɔjɔbate kuma maanifin bɛ na su fara tile kan a bɛ tile k'u fa sɛbɛnnikɛla ko a ko ni Mali dɔgɔtɔrɔbaw minnu ye baara in kɛ k'a ɲɛdɔn n'u ma wuli ka jɔ boloda ka jateminɛ kɛ tɔgɔtiɲɛ b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sabula i k'a dɔn maa kalanbali minnu di dɔgɔtɔrɔya ɲɛdɔn olu t'an bɛ kiliniki dayɛlɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na hadamaden bosoli ani hadamaden faali a dɔw bɛ yen u tɛ siran abada maanifin yɛrɛ opereli ka muru b'i kɔnɔ k'i fara o yɔrɔnin kelen bɔjɔbate k'a dɔn opereli bana b'i la a bana yɛrɛ t'i la olu kɔni ɲɛ tinɛ ye banabaatɔ ye n'u m'a fɔ i dangi boso bɔjɔbate n'u y'i boso i tɛ bɔ a la a ko nin damanda min bɛ senna bɔjɔbate i k'a dɔn ayiwa maafaba bɛ se ka dabila jamana kɔnɔ n'a kɛra ni hakili walima n'a wolomana minnu yɛrɛ ye baara in dɔn olu k'a kɛ o k'i bɔ yen bɔjɔbate k'a dɔn cakɛda dɔw bɛ yen o kɔrɔ minnu ma pharmacie o dabalen don fura feereli de kama bɔjɔbate k'a dɔn fura feere yɔrɔ caman bɛ yen n'o ye pharmacie ye i bɛ taa fura ɲini bɔjɔbate i ka ordonnance b'i bolo dɛ dɔgɔtɔrɔ kelen bɛ ka min sɛbɛn u bɛ taa fura wɛrɛ ta ka d'i ma min n'o tɛ kelen ye bɔjɔbate nin bɛɛ lajɛlen wari kana taa kɛndo a ko damanda maa dama min fana bɛ fura kunu k'i yɛrɛ fa i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ fura min sɛbɛn n'o tɛ o fana bɛ kɛ pharmacie la bɔjɔbate ni pharmacie kɔni kɛra tiga feerela ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn hadamadenya donna ngalama na a ko wulikajɔ bolo kan min ye laasi ni sanu ye a ko ale ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ ka jateminɛ kɛ wa ko in yɛrɛ fanga ka bon yɔrɔ min kosɛbɛ i y'o dɔn wa komini 4 na a ko komini 4 na kiliniki privé min bɛ yen bɔjɔbate minnu kɔni bɛ maanifin fa su fara tile kan n'o kɛn bɛ abattoir yɛrɛ de dɛ kilinikiw yɛlɛmani bɛ ka kɛ abattoir de ye bɔjɔbate a ko komini 4 na fanga ka bon kosɛbɛ wa nataw la a kiliniki kelen o kelen a bɛna a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ de fɔ an ye faamuyali ka se ka sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ les démocrates kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ko an tɛ bi ta bila yan bɔjɔbate i k'a dɔn bita bɛ bila kiliniki m'a fɔ i k'a dɔn dante kari kiliniki min na kiliniki min n'a y'a ɲɛdɔn n'o ye ɲɛko ye bɔjɔbate hali ni mura b'i la dɔgɔtɔrɔ kabara ka sira t'o la nka ɲɛ bɛ n dimi ɲɛ kan ka opéré a k'i yeli kɛ bugu b'a kan taa dɔgɔtɔrɔ kamara kabini yele fana ye ase kɔnɔ trésor ba kɔfɛ n'i sera yen ka ban i jigi tugura an b'a n'a ka cɛdenw fɔ k'u waleɲuman dɔn su fara tile ka hadamaden ɲɛ mago ani ɲɛ dilanli la.